bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Tarata juin kalo tile 30 san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛ taa n'an ye bulike sikaw fɛ Bamaci wale ni Jugawale kaba ɲɛmaa caman tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen Douentza marabolo la k'u bɛ lajɛ kɛ lajɛ taara laban janaja la min ye armée ye ale ye olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Parachutiso olu ye senfilɛ min kɛ ka don pankuru kɔnɔ sɔgɔmada in na diripa maaw ka jaabi an bolo an na o yira aw la min ye Segu ani Bamako taji a donna ye kunungo min ye Bamako ye nin ye a tile 3 ye taji dɔ kun donna dɔwɛrɛ donna kunungo tuguni kana fara o kan Segu fana ye taji sɔrɔ kunungo Segu kelen kɔnɔna na ye jolidi bɛ ka kɛ ka se ka min ye wolomasiri taba olu dɛmɛ lakanako ta nasira la sa Siraba kasara ale dɔgɔkun fana sigira sen kan kunungo ministre Madina ka ministre so la Siraba mun bɛ ka dilan Madina ye kuma mun fɔ la ana o fana daw ma sɔgɔmada in na min ye Bafulabekaw ye fala ye o bɛ se ka fɔ tare koyi bagi filanan sɔrɔla han an kɔni t'a dɔn a ko bɛ cogo min nka dugudenw k'a ma ko bagi filanan sera yen o ye kibaruya duman ye o kɔrɔ ko ɲɛmaaw u ye lamɛnni kɛ u ye faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ degun bɛ yen u ye u magɛn joona o kɔni ko ye ko caman nɔgɔya o ye caman bɔ ko in na fala ye bi na Bafula bɛ ale marabolo kɔnɔna na IFM n'o ye école karamɔgɔw fana ka kalanso ye o ɲɔgɔndanw fana daminɛna Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ AES ko sɔɔni wasabulo bɛna sigi maa minnu kan ka taa wasadenya baara kɛ AES tɔgɔ la olu sugandili bɛna kɛ cogo min na o ɲɛfɔra capitaine Ibrahim Traoré ye Coupe du Monde Allemagne belebeleba in ale binna kunungo Paraguay ɲɛkɔrɔ min ye penalty ta na a ko tora Paraguay ale ta la Brésil ale porokotora ala farala ale ka Japon bolo ale fana y'a ka bio sɔrɔ Maroc o kɔni ale ye se sɔrɔ ka qualifier ka taa min ye 8e de finale la a tɔ bɛna to équipe 16 min ye Maroc y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka t'o la sɔrɔ fala in a ye Hollande de bati awɔ a ye Hollande de bati an ka bi kibaruya bɛna kun cɛ ni mun ye o man di an ka ministre kɔrɔ URTEL ɲɛmaa kɔrɔ député kɔrɔ n'o ye Yaya Sangare ye ka bɔ Yanfolilakaw fɛ ala y'ale ka kalifa minɛ la kunungo k'a si to san 62 la Azar libre service tigi Amadine tigi n'o ye Bassa Michel Azar ye ala y'ale fana ka kalifa minɛ la kunungo an na kuma kun cɛ ni olu ye ni ala sɔnna ma nin y'an donkan ye bi sɔgɔma in na.
bamananw ko garibu digubɛ deli ko nbalan fabaliya don. O bamanankɛlaw de ko n'i ye garibu binne waso la dungota sɛbɛ a ye. Sɔgɔma in na an bɛ garibu olu ka baabu kan min ye Mali ale jamana ye, jamana min a bisimila ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka maaw mago to miiriya ɲumanw ni hakilina ɲumanw olu taara ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu bɛ bi n'olu kun bolo t'u kɔ sɔrɔ dɛmɛ ko ta nasira fɛ garibuya an ka jamana kɔnɔ. A daminɛna cogo minnu na o de ye fɔlɔ diinɛ donnen olu y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ kalandenya la ani maa minnu bɛ n'olu bɛ moriya la falayi jaka o ka bɔ ka di olu ma, olu de kɛra garibu ye, gidala geribu alanɛw o de tun bɛ fɔ olu ma, u tun bɛ yɔrɔ caman na min ye talibedenw ye olu y'o baara kɛ. A nana bɔ o la maa minnu bɛ yen an yɛrɛ ka sigi la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na se tɛ minnu ye setigiw olu b'u hakili to olu la, wa waati dɔ la u bɛ se ka wuli fana ka ɲɛsin aw ma n'o ye misirimagaw ye, n'o ye maaw ye maa minnu tɛ se ka baara kɛ walima maa minnu banaba bɛ maa minnu na lujura ye minnu sɔrɔ falayi ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na olu tun bɛ se ka munumunu salo kɛ. Nka a nana mun ye nin waati laban in na garibu suguya bɛɛ lajɛlen cayara, hali kamalennin yɛrɛ ɲɔgɔlɔnbɔla in ale yɛrɛ kɛ garibu faama ye falayi. Nin bɛ hakili jigin jɔnni na Balabugukaw fɛ garibu buguni na n'o ye kulujukɔrɔla ye, a bɛ hakili jigin Laji Garibu ka so la Baba Jalo ninnu fa ni ale yɛrɛ ye bulon kɔnɔ kalan kɛ anw denmisɛnninw nama caman kunna, wa a bɛ hakili jigin Basaru fana ka yɔrɔ la falayi, Janginɛbilen ka da la Segukaw fɛ Sada ka madrasa so, Bakari Camu ka kalanyɔrɔ ka taa se min ye Munduru ka yɔrɔ ma, ninnu bɛɛ lajɛlen falayi garibu y'u tile kɛ, u ma tana tiɲɛ, u ma gasi tiɲɛ, n'u ye min sɔrɔ u ni karamɔgɔ ta don, musaka ani wari bɛɛ lajɛlen ani fɛn fɛn bɛ sɔrɔ n'o ye da dumunifɛn ye ko ka t'o di karamɔgɔ ma k'ale baraji ɲini, ji bɛ taa karamɔgɔ ye, a bɛ taa muso ye, u ka ɲɔw bɛ folo, u ka baaraw bɛ kɛ, a bana ta bɛ tila ka bɔ tuguni ka taa lɔgɔ ɲini kɛ u ye, garibu npalan fana bɛ tila ka taa tuguni min sɔrɔla nin bɛɛ lajɛlen bɛ di. An nana mun ye nin waati laban in na falayi garibuya yɛlɛmana ka kɛ suguya wɛrɛ ye, filaninw bɛ taa min ye maaw bɛ taa minnu tɛ filani ye k'olu yaala ka se ka dɔ sɔrɔ, maa minnu sen ka kɛnɛ u bolo ka kɛnɛ olu caman fana donna a la. Anw yɛrɛ kɛra garibu professionnels ye falayi, don o don an bɛ message ninnu ci maaw ma, e ɲinɛna ne kɔ de, nin bɛɛ ye garibuya ye falayi, ka munumunu salo ka taa don maaw ka bureau kɔnɔna na don o don fi sabilillahi, hali n'an t'o fɔ an da la an bɛɛ ye garibu ye falayi, an sen ba ka kɛnɛ an bolo ka kɛnɛ an bɛ se ka baara k'an yɛrɛ ye, wa falayi garibu faamaw b'an ka jamana kɔnɔ dɛ. Minnu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko n'i sera nin carrefour in na garibukɛ dɔ bɛ yen a bɛ wotoro kɔnɔ ta ye ale bɛ se ka nin wari falen, dɔw ye du jɔ a la, dɔw ye fɛnbaw sɔrɔ a la, nka o bɛɛ n'a ta u m'u bɔ garibuya la falayi. N'i ye Mali tariku ta k'a lajɛ karamɔgɔ du olu ka garibuya kɛcogo ani bi garibuya kɛcogo ani garibuya yɛlɛmacogo ani maa minnu kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ ka maaw ta k'u bila garibuya la, maa minnu bɛ filaninw ta k'u bila bɔlɔnw kɔnɔ, nin bɛɛ lajɛlen de nana ye gouvernement fɛ sa ko dɔ kɛra ten koyi min ye baara in ye falayi. N'i y'a ta k'a lajɛ garibu soba i b'a fɔ ko karamɔgɔ soba, diinɛ soba, kalan soba min ye miiriya ɲumanw sɔrɔli ye, o la sa bi garibuya yɛrɛ ɲɔ ɲɛlen don fan jumɛn na kosɛbɛ, a fɔlɔ belebele o ye Bamako ye, garibu sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen, mun b'a yira o mun t'a yira o garibu ka ca. Segu mara ale ye filanan ye min ka jama ka ca, sabula lawale la kalanso ni mori kalanso ni min ye diinɛ bato kalanso ye o caman tun bɛ Segukaw fɛ yen, Moti bɛ da o kan, Gawo ni Tɔnbɔkutu olu bɛna ka kɛ k'a datugu, nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na falayi tana ma tiɲɛ a la han, a kɛra a kɛcogo la min ye diinɛ ko cogo min, nka a selen duguba kɔnɔ bi anw garibu professionnels y'a bɛɛ tiɲɛ falayi. An ti da garibuya ma koyi, an bɛ denmisɛnninw de sugandi k'olu ta ka t'olu bila bɔlɔnw na, an bɛ musow de ɲini k'olu sigi yɔrɔw la, an bɛ taa ni maaw ye yɔrɔ dɔw la, n'i y'i sigi nin station in kɔnɔ, n'i y'i sigi nin baarakɛda in da la, n'i y'i sigi ninnu ka nin so in kɔfɛ, n'i nana yan nin don in na, jumadonya don don, dɔw ta ye alamisa ye, dɔw ta ye ntɛnɛn ye, ka se ka dɔ sɔrɔ olu la falayi, maa min b'o bɛɛ lajɛlen ka tila k'u ta mobili la, olu bɛɛ lajɛlen ye garibu ye. Gouvernement nana ye k'a fɔ dɔ kɛra Jajiri bugɔli la ten falayi, conseil des ministres tɛmɛnen premier ministre ale ye hakili jagabɔ kɛ falayi jatew kan, n'i y'a ta k'a jateminɛ bi maa tɛ se k'a fɔ ko nin garibu hakɛ bɛ Mali kɔnɔ, nka min ye komadi ye n'ale bɛ denmisɛnninw ka hakɛ kunna a ko min ye 20,000 ɲɔgɔnna ye
o kɔni bɛ sɔrɔ falon na Bamakɔ kɔnɔna na wa min ye musomanlakaw ye kɛmɛ saradala bi Bamakɔ kɔnɔna na geribuya kɛbaa maa minnu ye u bɛ taa se 43 ma Komadi ale ka jatew y'a yira fana maa ba 40 ɲɔgɔn ko k'a ta dugu ma fo sanfɛ Falaye mun bɛ geribuya k'an ka jamana kɔnɔ olu fɛnsɛnnen don fa bɛɛ lajɛlen fɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min geribuya sugu ka ca a bɛ kɛ kalansow kɔnɔ a bɛ kɛ baarakɛyɔrɔw la a bɛ kɛ service daw la a bɛ kɛ misiri kɔnɔnaw la wa min ye misiri dawolow ni misiri kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen Falaye nin bɛɛ lajɛlen an bɛna an ka geribuya kɛ cogo don k'i jɔ ka maaw kɔnɔ faama minnu bɛ taa seli misiri la Falaye k'u bɛlɛ sira la i ye geribu ye Imam Sani misirimaga min sigilen b'a fɔ ko Gidala Geribu ka maaw bɛlɛ k'u dɔnkala kari k'u ka so yɔrɔ dɔ ka t'u nɔfɛ Falaye i bɛ geribuya la i wɛrɛw ɲɛnamana kɔkɔ professionnel kɔkɔ ma tɛmɛ i kan bi Ablaye Mayiga conseil des ministres tɛmɛnen ale ko dɔ kɛra ten ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ nin ko in na k'a tɛ se ka ban o la sa san fila fɛɛrɛ mun tigɛra Falaye premier ministre ko k'a laɲini belebeleba ye min ye ka dɔ bɔ geribu la fɔlɔ a ma fɔ ko k'a ko ban dɛ ko ka dɔ bɔ a la o bɛ kɛ ni mun ye anw minnu b'a la n'an sen ka kɛ n'an bolo ka kɛ ne Falaye sɔɔri yɔrɔ ɲini ka kɛ an ye an b'an bolo ma minɛ yɔrɔ minnu na an ka se ka baara kɛ filanan ye mun ye o ye ka jateden bɔ yɔrɔ jumɛn ye kalanso ye yɔrɔ jumɛn tɛ morikalayɔrɔw ye olu tigilamɔgɔw fana ka lakodɔn baara bɛ se ka kɛ n'olu ye cogo min maa minnu bɛ yen ni sɛgɛn bɛ olu la Falaye dɛsɛbaatɔw kɔlibaatɔw ka olu lajɛ ka olu dɔw fana sama ka bɔ nin ko in na premier ministre ka kuma na ko in faama bɛna na se denmisɛnninw ma minnu bɛ yɔlɔ la bɔlɔn kɔnɔ Falaye ne ko ni geribudennin kɔrɔbayara a bɛ kɛ mun ye de an b'u ncini ye u bɛ kɛ kɔrɔbalenbaw ye u bɛ tunun an na dɛ an dɔw fana ɲɛɲini jɛkulu ninnu caman bɛ min bɛ nin baara in kɛ premier ministre ko sa ko yaasa ka se ka ko in dɔgɔya Falaye kalan yɛrɛ de bɛna na don ba la denmisɛnninlakaw fɛ yen i ye yɔliyɔli daminɛ kare kun na aw na fara ɲɔgɔn kan n'aw bɛ se ka masɔnya kɛ aw na taa bila o la somana ɲini aw la ka fɛɛrɛ ɲini aw la ka jabala ɲini aw la morikalandenw ani morikalayɔrɔw Falaye k'olu fana sinsin k'u don bɛrɛ la k'u kɛcogo lajɛ ka ɲɛ min ye sɔrɔ fana ye u bɛ di maa minnu bɛ yen n'u tɛ se k'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka boloma minɛ yɔrɔ sɔrɔ gouvernement ka fɛɛrɛ sigilen sen kan san 2 in kɔnɔna Falaye k'a laɲiniba ye kelen pe dɔ ka bɔ geribuya la an ka jamana kɔnɔ a ma fɔ ko k'a ban dɛ n'o na b'an ka sarakaw di yɔrɔ jumɛn nin ye sɔgɔmada in na kado ye Falaye ka di an bɛ nin di jɔnni ma nin ye bɛɛ ta ye ayiwa sinon anw yɛrɛ ɲɔgɔnna geribu tɛ dɛ Falaye an yɛrɛ b'an dɛgɛ jan dɛ ani geribudenninw ta tɛ kelen nka geribu faama ale ko ale ti kinitɔ dun a ti totɔ dun shawarimaw ni hamburgɛriw ni sɛwɔrɔcilenw de ka di ale ye n ko tiɲɛna ale ye geribu faama ye a t'a ɲɛna o sabula geribu faama y'a se min na bi ala k'a taa ɲɛ hali bi bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se
alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ Baro kɛlɛtigi nɔrɔbilabaga n'o ye Jean-Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka wolomasiri tababu ka baara la su ani tile. An yɛrɛ bɛ ka kibaruyaw caman sɔrɔ ka bɔ an ka marabolo caman kɔnɔna na bi an b'a fɔ ma ko ye tare ye. Jean-Élisée Daw ko min ye pankuru bɛ sɔrɔdasi minnu bolo olu ye jateminɛli ni wulikajɔ kɛ kabini sibiri tɛmɛnen Bamanci jɛkulu ɲɛmaabaw olu ye layidu di ɲama ko bɛna ɲɔgɔn ye kɛ boli kɛ sikaw fɛ yen. Armée kɔni y'u to yen sa u k'u ka jɛrɛ labɛn a ka d'u ye cogo min u k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ. Sibiri kari min ye ntɛnɛn fajirida ye armée ale ye pankuru wuli maa ninnu mina k'u kɔni ka lajɛ kɛ kuma min ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ su ye min ye sɛgɛsɛgɛliw ni baaraw kɛcogo ɲuman o y'a to duguden si ma degun sɔrɔ gosili senfɛ min ye gosiliba 2 in ye a laɲini kɛra min ye sa o ye Bamaɲɔgɔn ni wale kɛba ɲɛmaa fɛn fɛn tun bɛ yen a si ma bɔ a la ɲɔgɔn ye in kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen tora a la bolomina minnu fana bɛ olu bɛɛ lajɛlen halakira kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ Douentza marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya boli kɛ sikaw yɛrɛ fɛ yen olu y'u wasa don tɔw la minnu bɛ tu kɔnɔna na ani bugufaw kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen fana bɔ baara la min ye Jean-Élisée Daw ye k'a bɛ wolomasiri tabaw fo ka nin baara in kɛcogo ɲuman na Douentza marabolo la boli kɛ sikaw fɛ yen min kɛra ka ɲɛ k'a sɔrɔ degun foyi ma bɔ a la ka ɲɛsin dugudenw ma armée ka nin baara in o n'a ɲɔgɔnna caman k'a b'u fo nin waati laban in na min ye sɔrɔdasiw ye fana k'u bɛ layidu di Bamaɲɔgɔn ni wale kanu bɛ Mali fa o fan fɛ wo kɔnɔ u na wuli ka jɔ kɛ ka se ka u bolo d'a kan ka se ka se sɔrɔ Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaw kan. Fala ye dɔgɔkun tɛmɛnen wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu ye bere rouge ye i b'a dɔn k'a fɔ minɛn kun t'olu bolo i y'a mɛn i ɲɔgɔnna bere rouge tɛ avion de b'i bolo i ka yɛlɛ sanfɛ k'i ka exercice kɛ sisan minɛnw bɛ ka sɔrɔ min ye colonel Mari Keyita n'a ka cɛdenw ye u ye sankolo minɛ DIRPA ale ye jaa min bila ka na an ka jɛ ka o filɛ. Dès l'aube, l'activité bat son plein sur la base aérienne. Pour les hommes du 33e régiment de commandos parachutistes, ils participent à un exercice d'infiltration aéroportée et de largage tactique pour renforcer leurs capacités de projection rapide sur tous les théâtres d'opération. Au moment de la préparation, le bruit des moteurs d'hélicoptères est au rendez-vous. Les regards sont concentrés, les gestes précis. Pour nous préparer pour les opérations futures dans le domaine troupes aéroportées. Nous sommes un régiment commando parachutiste. Donc aujourd'hui c'est un grand jour pour nous. On a toujours évolué dans le domaine commando, mais ça fait longtemps que les opérations troupes TAP étaient arrêtées. Et aujourd'hui nous venons de le reprendre grâce aux efforts des plus hautes autorités.
J'ai vu les éléments motivés pour reprendre les activités TAP. L'exercice de saut se termine. L'exercice de saut se termine. Mais pour ces soldats, la vraie mission continue. Les forces armées maliennes incarnent le courage, la discipline et l'abnégation, toujours prêtes à défendre la nation. Kunungo min sorasiw ka wulikajɔ o hukumu kɔnɔna na min y'an ka wolomasiri tabaw ye u ni sitani camanba de nana ka bɔ min ye kɔrɔwari yan fan fɛ ka don bamakɔ kɔnɔna na nin ye a siɲɛ filanan ye tile 3 kɔnɔna na bamakɔ kɔni bɛ ka kamiyon sitɛriniw sɔrɔ taji ka na ni o ye dɔ fana farala segu fana ta ka kunungo min ye sitɛriniw ye olu bilara ka taa segukaw fɛ yaasa segu n'a dugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen olu fana bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na ka magoɲɛw kɛ n'a ye DGCC ko sa ko nin waati in na olu ye wulikajɔ boloda yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni siganaba bɛ yen ni maa min y'a sɔrɔ i ka wele bila u ma u bɛ se cogo min na ka wulikajɔ kɛ k'u boloda o ko kan fala ye sariya ko ta na sira fɛ journaliste Sayana Takiyu n'ale 22 septembre journal directeur ye ale n'a ka sɔnnadobaw ye laɲini kɛ kunungo cybercriminalité maaw fɛ k'a bɛ se ka labila cogo min liberté provisoire la ko sabula ko a man kɛnɛ banabaatɔ min don sa a kuma kɔni guwana ye kunungo min ye procureur ye ale ni kiiri tigɛbaw ko ni ala sɔnna ma ni Sayana kan ka bila liberté provisoire la n'a man ka bila la juillet kalo tile 6 n'o ye ntɛnɛn nata in ye u na o jaabi bɔ k'o bi k'o d'u ma n'a ni a ka kiiri cɛ n'a bɛ se ka taa ka so n'a tɛ se ka taa ka so u bɛ na o jaabi bɔ k'o bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sayana Takiyu ale minɛna waati min na sa o kɛra kalo daminɛ waati yɛrɛ ye ka sababuya kɛ k'a ye kuma fɔ kuma min n'o bɛ tali kɛ kiiri tigilamaw olu ka dɔgɔyali la an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni an ka baabu tɔ ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw ye wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Croix Rouge International bolofara bɛ an fɛ yan yaasa ka se ka dɔ fara an ka dɔgɔtɔrɔlakaw ka dɔnko n'u ka seko kan ale ye kalansigi kɛ sa kalansen min n'o bɛna tali kɛ tile 3 kalan na a daminɛna kunungo n'o ye juin kalo tile 29 a bɛ taa ban juillet kalo ale tile 4 dunanjigi so dɔ kɔnɔna na Bamakɔ yan baara in kɛ kun ye san min y'an ka dɔgɔtɔrɔ médecin infirmier 20 ye ka bɔ hôpital Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso ni katitaw la ka se ka min ye baara minnu bɛ ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan ni maaw nana u bɛ se k'u furakɛ cogo min na u ye kuma tɛ waati gɛlɛnmanw na ani fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ se ka maaw ni kisi joona n'u sera u ma u ka urgence kɔnɔna na min ye Keba Jalo tun bɛ o kɛnɛ ka kunungo Modibo Dumbuya a ye kuma don o ma n'o ye chargé de mission ministère de la santé la professeur Togo Adeyi ka taa se docteur Ablaye Umar Sise ma ni ale de bɛ ka kalansen in sigi an ka jɛ ka olu bɛɛ lajɛlen ka fɔtaw lamɛn. Kalan nafa ka bon kosɛbɛ fɔlɔ yan'an ka da don kalan na an bɛ an ka société de chirurgie du Mali fo ale n'u ka partenaire n'o ye comité international de Croix Rouge parce que u bɛ ka kalan min kɛ o kalan bɛ premier secours de ye accident bɛ se ka kɛ a la a bɛ se ka kɛ ni inondation kɛra catastrophe mana kɛ geste d'urgence fɔlɔ minnu bɛ ka kɛ u bɛ k'o de kalan mɔgɔw kun mais o kalan nafa nin ka bon cogo min na u bɛna kɛ Bamakɔ yan u bɛ tila k'a kɛ Mali fan bɛɛ fɛ pour que an bɛ se ka maliyɛnw ni kisi devant toutes les situations d'urgence mɔgɔ min bɛ k'i sen don kalan na maa 40 o de ye bita ye fɔlɔ maa minnu de don olu fana ye spécialiste ye mais kalan kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ ka k'u kun min bɛ kɛ ka ni
ka sara ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min binna kɔlɔn kɔnɔ ou bien mɔgɔ min sula ji la ou bien mɔgɔ min y'a accident kɛ geste d'urgence minnu bɛ ka kɛ olu de bɛ ka kalan u kun ni mannequin ye donc n'a kalan n'u kun mannequin na donc ni cas produira dɔrɔn u bɛ se ka segin a kan population yɛrɛ bɛ se ka kɛ secours ye pour que ka o yɛrɛ tɔɲɔgɔnw ni kisi. Ni formation ye ni formation ɲumanba ye anw bolo a fɔlɔ parce que a bɛ tali kɛ urgence de kan mɔgɔ mana bana joona joona ka se dɔgɔtɔrɔso la ou bien fɛn y'a sɔrɔ heure fɔlɔ-fɔlɔ minnu bɛ o kɔfɛ furakɛli jumɛn ni jumɛn de kan ka ɲɛsin a ma et puis a kan ka ɲɛsin a ma teliya la a kan ka daminɛ ni yɔrɔ jumɛn ye furakɛli sugu jumɛn de kan ka daminɛ a kan ka yani an ka se jumɛn ma donc olu urgence kɛcogo o furakɛcogo banabaatɔ gɛlɛn-gɛlɛn minnu tɛ se ka heure 2 heure 3 kɔnɔ olu furakɛcogo kalan bɛ ka k'o de kan an ye spécialiste 20 de wele olu de bɛna former dɔgɔtɔrɔso 5 o mɔgɔw de bɛ yan olu bɛɛ bɛ former ni mɔgɔ nana dɔgɔtɔrɔso la k'a ka bana ye bana gɛlɛnma ye ko urgence de dɔrɔn teliyala mun ni mun de kan ka kɛ n'olu y'o kalan sɔrɔ n'u ser'u ka yɔrɔ la an sigilen don mun ye u fana ka taa kalan di u ka dɔgɔtɔrɔsow la olu fana mana kalan u ka se k'u ka niveau de prise en charge yɛlɛ pour que mort évitable an ka se ka olu éviter mɔgɔ tɛ kɔrɔbaya kalama don o don tulo bɛ taa kalanso dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen ni minnu bɔra ka san 1 san 2 san 3 kɛ u bɛɛ ka segin ka na kalan de bɛ kɛ kalan kurakuraya bɛ kɛ aw ka baarakɛminɛnw san o san kura bɛ bɔ cogo min na microfiltanw bɛ bɔ cogo min na anw fana ka dɔgɔtɔrɔya baara kɔnɔna na san o san fura kura dɔw bɛ bɔ ɲinini kura dɔw jaabi bɛ bɔ furakɛli kɛcogo kuraw bɛ bɔ wa urgence programme cogow bɛ bɔ donc an sigilen don ni mun ye fɛn fɛn ye dɔgɔtɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ kɛrɛfɛ mɔgɔ ye u bɛɛ ka na an k'u kalan an bɛɛ ka ɲɔgɔn kalan. Ni formation in nin kalanni a bɛ ka taabolo kɛ dɔgɔtɔrɔw minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la minnu bɛ urgence baw sɔrɔ k'a fɔ accident tɔw gɛlɛmanw ani marifakisɛ ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ani bana gɛlɛman bɛ mɔgɔ minnu na u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ minnu na tuma caman t'a sɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso ninnu baarakɛminɛnw caman tɛ k'u bolo min bɛ se ka o banabagatɔ ninnu furakɛ bon banabagatɔ ninnu fana ka somɔgɔw ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔsobaw la o fana souvent o ka gɛlɛn dɔɔni donc an bɛ ka mɔgɔw kalan u bɛ dɔnniya pour que ka se ka dɔnniya sɔrɔ walasa ka se ka ni banabagatɔ sugu ninnu ka se ka dɔ kɛ u ye yanni k'u lafiya dɔɔni yanni ka se k'u bila ka taa dɔgɔtɔrɔsobaw la voilà an bɛ ka mɔgɔw kalan nin de la tilala nin kalanni na u bɛ dɔnniya caman dɔn sɔrɔ min b'a to n'u ye banabagatɔ sɔrɔ banabagatɔ gɛlɛman u hakili sigi k'a filɛ u tɛ girin k'a don taxi kɔnɔ ou k'a don k'a bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la kuma dɔ la u bɛ taa o b'a sɔrɔ banabagatɔ nin tɛ se dɔgɔtɔrɔsoba la donc an bɛ fɛ u ka dɔnniya de sɔrɔ pour que ka se k'o banabagatɔ sugu ninnu ka se ka furakɛ dɔɔni ka se ka fura minnu kan ka d'u ma furakɛ cogo minnu kan ka kɛ olu bɛ furakɛ cogo minnu ka kɛ yanni ka se ka banabagatɔ bila ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la donc an bɛ fɛ ni nin formation banna dɔgɔtɔrɔ minnu nin formation in kɛ u ka se k'o dɔnniya ninnu dɔn n'u sara u taara u ka dɔgɔtɔrɔsow la minnu ma se ka chance sɔrɔ ka na ka se ka taa olu tɔ ninnu kalan o baarakɛcogo la. an ka togoda ni marabolo kibaruya hukumu kɔnɔna na an bɛ taa segukaw fɛ yen segu jɛkulu bɛ n'o ye mɔgɔya danbe tɔn ye olu ye jolidi kɛ sibiri tɛmɛnen jolidi a kɛkun ye sa wolomasiri taba bɛ se ka dɛmɛ cogo min na segu n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲinan san ta u y'o kɛ ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin an ka minisiri ma n'o o ye ministre d'état général d'armée Sadio Kamara ye ala ale min ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 25 san 2026 min ye nin jolidi ye segu yɛrɛ kɔnɔna na sa nin y'a siɲɛ 8nan ye segukaw u bɛ jolidi kɛ tan cogo la yaasa cogoya min na armée ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min fala ye bafula bɛ kaw fɛ yen anw ye kibaruya di dɔgɔkun in kɔnɔna na
ka siga ka yira sa ka fɔ ko min ye bafula bɛ bi ka bɔ tintilakaw fɛ ka na babaroto falai lafiya donna baara la baki kɛra 2 ye baki 2nan in kɔni ale ye baara daminɛ ba sanfɛ min ye nin kalo in tile 25 ye o y'a to sa ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka teliya nin waati in na mobili caman bɛ olu sera ka tɛmɛ ba fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye maanifinw bolominɛw ye olu fana bɛ ka tɛmɛ cogo min na u bɛ ka tɛmɛ ten sɔrɔsilakaw olu kɛlen ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana basigi ni lafiya kɔnɔna na maa minnu tɛmɛna n'olu ye waatinin kɛ fala ye ko ka bafulabɛkaw fo u ka sigiɲɔgɔn ɲumanya la an'u ka dunan bisimila ko ɲuman na ji ma dɛsɛ u la balo ma dɛsɛ u la wa min ye minɛcogo ɲuman ye u y'o fana kɛ waati ninnu kɔnɔna na waati min na baki ko a kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ kayikaw fɛ yen kalanso min bɛ yen n'o sigilen don sa mɛtiriw tɔgɔ la mɛtiriw ka ɲɔgɔn san laban ɲɔgɔn dan olu baaraw daminɛna ye kununko yaasa ka se ka baara in dayɛlɛli kɛ sa IFM min tɔgɔ dalen don Cɛman Kulubali la n'o bɛ Kaye dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa enveloppe fɔlɔ taara dayɛlɛ gouverneur yɛrɛ fɛ na le brigade Musa Sumare ale kɔni ye enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ sa ka sujet kun fɔlɔw di ɲɔgɔn dan in ale kɔni bɛ ka kɛ Kaye cogo min na a bɛ ka kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ école karamɔgɔ olu fana ka kalanso ɲɔgɔn dan don kajolokaw fɛ yen maa 48 olu tilara kalan na musow olu de ka ca kosɛbɛ cɛ 3 b'a la sa min ye kajolo ɲɔgɔn dɛmɛ so min bɛ yen o kɔni baara ninnu kɛra o kɔnɔna na rasa ka bɔ ko sibiri tɛmɛnen min ye lakɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɛlen minisiriso min bɛ baara ni baara dɛmɛ hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa ka bɔ ko n'u ye maa 40 kɔni sa Sikaso marabolo kɔnɔna na sa k'olu sera ka kalan kɛ finikala bɛ a la min ye fini dilan bɛ a la mansin minnu bɛ fini kala k'o ladon ka ɲɛ o fana bɛ a la ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen sa k'olu bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye bi u tilalen kɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na bolola baarakɛlaw ka jɛkulu min fana bɛ olu fana ɲɛmaaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin na kɛ ɲuman ye olu bolo sabula a na dɔ fara olu ka jama kan yɔrɔsokaw fɛ denmisɛnw tɔgɔladon ɲɛnɛmayali baaraw olu sigira sen kan min ye mara ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen minisiriso min muso ni du ni denbaya kunna o bolofaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛfɔli kɛra somaw ye sa denmisɛnw ka hakɛ ko la denmisɛnw bɛ se ka laminɛ cogo min na ka ɲɛ an'u ka kalanko n'u ka kɛnɛya ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dɔgɔkun kelen a yira sa k'a fɔ denmisɛnnin 100 ɲɔgɔnko kɔni olu yɛra ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan min ye seko ni dɔnko ta na siraw fɛ sa ani fɛɛrɛ ɲumanw ale ni senfili ni bolofili ka taa fara jeu concours kan olu bɛɛ lajɛlen kɛra sa ka don in ale ɲɛnɛmaya fala ye n'an bɔra an ka togodaw la sa an bɛ segin ka na Bamakɔ yan sa ministre min bɛ ni ale bɛ sirabakow kunna ale ni bolimafɛnko n'o ye Madina ye ale ye dɔgɔkun kelen min bɛ sigi san o san Sirabaka kasara ale kɔlɔlɔ kunbɛli kunna a y'o baara kurunbɔ karili kɛ kununko a yɛrɛ ka ministiriso kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don sen fala ye ko min ye nin dɔgɔkun min sigilen filɛ nin ye k'u ɲɛ tana bɛna kɛ mɔbiliw ni minɛnw ye minnu sigilen don siraba kan ani siraba kɛrɛfɛla la n'u bɛ mɔgɔw ka yetaw olu dɔgɔya kosɛbɛ k'i to mɔbili boli k'i to moto boli la walima i bɛ se ka taa se u ma k'a sɔrɔ i m'a lawuli a kama o la sa ko Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen don Anazɛri ale bilalen don baara fala ye an b'a f'u ye u ka taa daminɛ Baginda ka na Bamakɔ n'a y'u ja n'o ka ja u ma u ka taa daminɛ pɔstu kɔrɔ yɔrɔ a ye pɔstu kɔrɔ tɛ dɛ u ka daminɛ Ozo forêt da la ka na u kana se hali Tour d'Afrique la u ka da Viadigi la dɔrɔn ni Yirimajɔ sugu u ka da yen n'u ye min ye yen o bɛ soma sama bɔ n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ bɛɛ kɔ don dɛ parce que o sira in fɛn min bɛ kɛrɛfɛ o ka ca ni min bɛ so kɔnɔ ye k'a daminɛ Ozo forêt da la Tabakɔrɔ ka na se Yirimajɔ sugu ma fala ye a fan 2 bɛɛ fɛ ni mɔgɔw de bɛ goudron kɔnɔ ni goudron de bɛ mɔgɔw sanfɛ u n'a ye u ɲɛna ye ni Ala sɔnna ma an b'o ɲini Madina ka mɔgɔw fɛ Anazɛri maaw nin sira in o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen fala ye k'a daminɛ Kamajan sira la ka na bila Cité da la u k'o sira fana ta n'u y'olu siraba ninnu ta o mana bɔ yen u k'a daminɛ Sanangɔrɔba ka na se Tour d'Afrique la u k'o fana sira la ni mɔgɔw de bɛ sira kan ou bien ni sira de bɛ mɔgɔw kan u ka t'o fana la n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka min fɔ ni baara in kɛ n gɛn tɛ ka taa kɛ président ni ministre tɛmɛyɔrɔ la dɛ u ka taa nin yɔrɔ ninnu lajɛ fala n'i bɛ Senu ka n'i bɛ fɛ ka na baara la Bamakɔ i bɛ wuli 5 heures ou bien 4 heures du matin ni baara jiginna mɔgɔ min bɛ taa Senu n'i jiginna Bamakɔ 16 heures fala ye 22 heures de bɛ s'i ka so mɔgɔ kɛlen don ka sira fan bɛɛ minɛ donc ni Anazɛri ko k'a bɛna nin kɛ baara ɲɛnama don Usmane Ba Mayiga nin yɔrɔ 3 an b'o d'a ma ka wuli ka taa yen Bamakɔ donda Segu sira
Sikaso sira ale ni ka bɔ Kamanjan ka sira la ka na se Cité la a ka taa lajɛ kɛnɛ bɛ cogo min n'o y'a sɔrɔ u tɛ fɛ k'a kɛ ka faamaw tɛmɛ sira ninnu ni minnu bɛ carré kɔnɔna ninnu na ka t'olu wuli k'olu n'olu tɛ dɛ ni a yɔrɔ yɛrɛ wulili ko de don nin sira ninnu kɔni u ka t'olu lajɛ an yɛrɛ bɛ tɛmɛ olu ka kuma bɛɛ an ka siraw don an b'a dɔn mun b'a kan n'an bɔra Madinɛ an ni Madinɛ bɛ to ɲɔgɔn bolo hali bi Falaye sira minnu baara kan ka kɛ a ye kuma min fɔ o la an ka jɛ ka o lamɛn. olu sigiyɔrɔ bɛnna sira in dawolo ma ni an y'o jateminɛ an ka pankuruntigi kɛnɛ bɛ yen an ka golomasiri tabaw ka yɔrɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko base 101 sanfɛ kɛlɛcɛdenw ka yɔrɔ armée de l'air o bɛ yen ani an ka tajiw ka bondoba bɛ yɔrɔ min n'an b'a fɔ o ma ko OMAPU o bɛ yen ani an ka golomasiri tabaw an b'a fɔ minnu ma gendarme olu ka kalansoba o bɛ yen olu bɛɛ bɛ yen olu kan ka munumunu donc o munumunu na sira saba jateminɛna sira kelen bɛ yen o bɛ bɔ yan n'an b'a fɔ nin ma ko Senu sugu u b'a fɔ ko lɔgɔtonba kare ka b'o la ka munumunu ka don Senu kɔnɔ ka taa bɔ fo Pankunjini kɛrɛ kɔfɛ n'an b'a fɔ ko Sinuwa ka kuruba sira n'o bɔra yen n'i bɛna taa an ka taji bonba yɔrɔ la yɔrɔ station dɔ bɛ yen an ka taji feere dɔ n'u b'a fɔ o ma ko SDF i bɛ don o kɔnɔna na ka munumunu ka taa sirakɔrɔ cɛtigɛ ka taa fo Kafuna ka rond point la ka tila ka bɔ yen an ka logements sociaux n'an b'a fɔ ko 759 ka taa bila fo yen ka sɔrɔ ka taa Cour suprême minɛ Kafuna ka yɔrɔ fɛnɛ na i kini bolo fɛ k'a daminɛ ka taa fo Tabakɔrɔ an ka logements sociaux minnu bɛ yen ani 26 mars donc o b'a to yɔrɔ minnu n'an y'olu fɔ ni waati dɔw sera an bɛ se ka sira jira mɔgɔw la k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ o yɔrɔ fɛ an ka sɔrɔdasiw ka daga yɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko Katidugu ni mobili belebele ninnu bɔra Dakar n'u bɔra Muritani i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ yen jɛtigɛ donc kɔsa in na yɔrɔ taabolo y'a jateminɛ an k'an ka sira jira walasa ni mobili belebelew nana u bɛ se ka munumunu k'a sɔrɔ u ma dugu cɛtigɛ n'u bɛ dugu cɛtigɛ kuma o kuma sirabaga kasara ka ca ma ani sɔrɔdasiw daga yɔrɔ bonyana u kan ka bɔ yen donc o bɛ bɔ Nɔnzɔnbugu ka taa Dabani ka taa Safo ka Jalakɔrɔjigi ka na Bangɔni na fo ka taa bila Kulukɔrɔ sira la donc an y'olu baaraw de boloda sisan olu siraw daminɛna n ye Bangɔni ta min fɔ o bɛ taa bɛn miliyari 28 ɲɔgɔnna ma ne filɛ ka nin min fɔ tan ni sira saba in olu bɛ taa bɛn miliyari 15 ɲɔgɔnna ma o dun y'a ye ni an y'a jateminɛ a yɔrɔw bɛ yen mɔgɔw sigiyɔrɔw don dugukɔrɔw don a bɛ tɛmɛ dugukɔrɔw kɔnɔna na ni a bɛ tɛmɛ dugukɔrɔw kɔnɔna na magoɲɛfɛn dɔw bɛ yen n'o ye kuran siraw ye n'o ye ji siraw ye n'o ye an ka mabarani siraw ye olu bɛɛ bɛ tɛmɛ a fɛ donc an y'olu tigiw fana wele olu fana nana olu bɛna ka na u ka nɛgɛjuru minnu bɛ dugu jukɔrɔ olu bɛn'o bɔ k'o yɛlɛ o bila ka taa kɛrɛfɛ donc n'an y'a fɔ ko dugukɔrɔ don dugukɔrɔ fana mɔgɔw sigiyɔrɔ don a kuma lawuli ko mobili kumaba ninnu bɛ tɛmɛ a fɛ donc ala y'a kɛ jateminɛw ye min jira so dɔw bɛ yen a bɛ se olu ma donc n'a sera olu ma sariya kɛmɛ k'o bila n'i sera waliso ma ni papier b'a tigi bolo a kan ka taa sira min fɛ sariya siraw fɛ an bɛna olu kɛ walasa k'olu so dɔw ci ni k'olu bɛ ci o tɛ fɛnɛ tɛ taa musaka kɔ donc n'o musakaw fɛnɛ jateminɛna an b'olu fɔ n'i ye sira ninnu jateminɛ a bɛɛ janya kunnama tɛ kelen dɔw ka jan dɔw ye o la an b'a fɔ an ka sigida ɲɛmaa minnu bɛ yen n'an b'a fɔ a ma an ka maires ani an ka dugutigiw ani an ka laadalatigiw an ka alimamiw ani an ka denmisɛnw an ka muso ɲɛmaw fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye fara an ka jɛkulu ye n'o bɛ nin sigida ninnu na olu ka fara an kan u ka dugulamɔɔw lafaamuya k'a ɲɛf'u ɲɛna k'an nanen filɛ ni nin baara ninnu ye baara ninnu ka fisa ni sira mana taa yɔrɔ o yɔrɔ dugu bɛ yiriwa. min ye sɔrɔ ko ta na sira la an ka jamana kɔnɔ san 2027 san 2029 sɔrɔ labɛnni baaraw hukumu kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ CNT maaw ye o baabu sigira kunungo min ye CNT ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye an bɛ Funema Almadan ale tun b'o kɛnɛ kan minisiri min bɛ an ka jamana sɔrɔ ko kunna n'o ye ministre d'État ye Aluseni Sanu ale fana tun bɛ yen baabu ye tali kɛ min na sa ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ CNT maaw ye cogo min labɛn ka kɛ san nataw la sa ni min ye jamana sɔrɔ bɛ taa u fɛ yen u yɛrɛ ka se ka labɛnni baaraw sigi sen kan o la sa baabu in daminɛ na sa sɛbɛn min bɛ bibi na n'o kan ka kɛ an ka jamana sɔrɔ ye n'o bɛ tali kɛ san caman sɔrɔ o sɔrɔ ɲini cogo la ɲɛfɔli kɛra o kan ka kɛ ni ɲɛbila baara belebeleba minnu sigira sen kan ni kuntilennaw ye waleya in sa k'a bɛ tali kɛ min na sa Mali yɛrɛ alekura ɲɛtaa sera ka bɛn san 2063 ma
ana ɲɛnabɔli sɛbɛn min sigira sen kan waati kunkurun kama san 2024 ni san 2033 o ɲɛnabɔli baaraw kuma in bɛ tali kɛ o la. Mali yɛrɛ ka sɔrɔ mana yakubaya sa 100 siradala sa yɛrɛ ka fɔ ko min ye 6 buruburu 5 o ɲɔgɔnna kɔni o bɛna se ka sɔrɔ min ye an dafili jamanaw ye ka kɛ ni olu ka laɲini ye. Minisiri min bɛ ni ale bɛ sɔrɔ ko kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa gouvernement bɛ se ka nin jaabi ninnu sɔrɔ san nataw la. Aluseni Sanu y'o ɲɛfɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko sa min ye impôt ko ta nasira fɛ jamana yɛrɛ kɛlen don ka bisili mun kɛ ka se ka dɔ bɔ musakaw la ka kow bɛrɛ bɛn jamana yɛrɛ ma o mana kɛ ka kɛ ni UEMOA ka laɲiniw ye baara bɛ ka kɛ o la. Min ye CNT ɲɛmaa danga fɔlɔ ye Ame Fune Malmadan ale ko nin ɲɛfɔli ninnu ka fisa kosɛbɛ wasabulon maaw ma a b'a to olu fana ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw sɔrɔ min ye jamana musaka ye n'a bɛ se olu ma tuma min u fana ka faamuyali caman kɛ min b'a to u da bɛ se ka don kuma na u bɛ se ka ɲininkaliw fana kɛ ka taa se yɔrɔ jan na. Baara in ale kɛkun ye o ye. AES jamanaw olu wasabulon ɲɛmaaw bɛ lajɛla Burkinakaw fɛ yen baara in ale kan ka kuncɛ bi nka kunungo Capitaine Ibrahim Traoré ale y'u bisimilali in senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko don nataw la wasaden minnu kan ka don jɛkulu in kɔnɔna na sa olu sugandili u hakɛw anu kan ka baara kɛ cogo min u y'o bɛɛ lajɛlen da yira a la. Mali, Burkina, Niger o wasabulon minnu bɛ camancɛ furancɛ wasabulon ninnu na sa olu ka o baara bɛna sigi sen kan nka min ye jabala ko ye o kuma bɛna fɔ hakɛ min kan ka taa jamana kɔnɔna na fana bɛna fɔ fɛɛrɛ bɛna sigi cogo min na ani a kan ka munumunu a ɲɛmaya kan ka sigi cogo min na maa min kan ka ɲɛmaya fɔlɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra gafe ye kunungo k'o yira Capitaine Ibrahim Traoré la yaasa ale yɛrɛ ni a jɛɲɔgɔn tɔ n'o ye jamanakuntigi tɔ ye u bɛ se ka hakili jagabɔ k'a kan ka jaabi di wasabulon mɔgɔ ninnu ma nka o y'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka règlement intérieur n'u kan ka baara kɛ cogo min na olu bɛɛ lajɛlen kun dantigɛra k'a lakodɔn ka ban AES ɲɛmaaw olu fɛ. O b'an la taa kɔkan kibaruyaw la Senegalikaw fɛ kunungo maritaba kɛra olu ka wasabulon kɔnɔna na sariya sɛbɛnnaw nana sa min bɛ se ka jamanakuntigi ka hakɛw k'olu lajɛ ani premier ministre ka hakɛw lajɛ. Usumani Sonko n'a ka wasabulon maaw kɔni olu ni maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga waradabaw ye u karila ɲɔgɔn na koyi. Alundɔyi ale nan'i jɔ Tangalan kan k'a bɛ kuma ta musow nana ka na tɛlɛ kari ale la kaki ko fo k'a cɛ ka bɔ ni a ye a ma ɲɛ min kɔ gendarmew de welela maa kofɔlen ale ka se ka labɔ ko nin kirikara min filɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Senegal wasabulon de leno nin ko in na kosɛbɛ min ye ɲɔgɔn faamu bɛ tila ka na baaraw bɛ tɛmɛ sariya mun kan ka sigi sen kan o sariya baaraw fana bɛ kɛ. Usumani Sonko kɔni y'a yira safa k'a fɔ k'a ka parti politique maaw n'o ye PASTEF ye k'a jiginn'u la kosɛbɛ a fɔra ko ka baara kɛ cogo min n'u kun tor'o ma a ma se ka wuli ka na min ye dɔ ye ko f'olu k'a cɛ ka bɔ yen u tun b'a to yen baara kɛcogo ɲuman ni fɛɛrɛ mun sigira sen kan tɔn tɔgɔ la nka k'u ye dusu bila hakili ɲɛ nka baara in a tɔ sera ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. Ganakaw fɛ Akara kɔni kɛra sa kɔbolo ye ani babolo ye sabula sanjiba de jiginna Ganakaw fɛ yen maa 3 o fatura a senfɛ minnu bɛ yen sa n'olu bɛ lakana yɛrɛ kɛ sa olu jagoyara sa ka bateau de ta kinw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka maaw olu ka lakana baaraw sigi sen kan. Nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira Ganakaw yɛrɛ fɛ u ka jabaranin so ale n'u ka kunnafoni so bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Min ye Libikaw fɛ yen Libi jamana ɲɛmaa minnu bɛ Tripoli kɔnɔna na olu k'u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ka hakili jagabɔ kɛ yiriwaliko ta nasira la yaasa cogoya min na u ni jamanaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na hakili jagabɔ ko ta nasira fɛ u ka sɔrɔ o bɛ se ka yakubaya cogo min na o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen olu b'o sigi. Faransi ale ni nanzara jamana caman na bi min ye funtenikisɛ kɔni ye a bɛ ka tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ maa 1,300 o de fatura nin waati na nanzara jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na. Faransi ta ale sera 1,000 ani kɔ ma min ye kunun na siniko ni kunungo ye sa ko maaw kɔni bɛ ka yɔrɔ de ɲini u bɛ se k'u nila hinɛ yɔrɔ min na min ye funteni ye ale barika kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ cogo min na ko maa si tɛ se ka su ale hakɛ fɔ nin waati na kimɛliw olu bɛɛ lajɛlen ma ban fɔlɔ. Alimaɲikaw fɛ yen muguci dɔ kɛra olu ka dugu la sa dugu min n'o a kɛra Hamburgkaw fɛ yen dulatɔ tɛrɛn dɔ kɛrɛfɛla la maa 5 de nin tora waleya in senfɛ maa min yɛrɛ ye muguci in daminɛ sa ko olu bɛ ka ɲini sabula npogotiginin dɔ o tɔgɔ kɔni bɛ kuma in na sa ani kamalennin dɔw ko olu kɔni nisɔndiya dɔ de senfɛ u ye nin waleya in kɛ polisilakaw ka fɔli la. Irisilakaw fɛ yen Irisi n'a ka se n'a ka damayira n'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a y'a yira sa k'a fɔ ko tajiko kɔni gɛlɛya bɛ ka don a la sabula nin kɔsa in na bin kɛra a ka taji dilanyɔrɔw kan o ye degun lase u ma u yɛrɛ bɛ taji bɔli min kɛ sa n'o ye GSL ye k'u bɛna n'a lajɛ k'o don bɛrɛ la yaasa feeretaw ni santaw ni dugudenw ka hakɛ bɛ se ka bɔ a la cogo min na ka tila ka se ka baara kɛ. Venezuelakaw fɛ yen tile 3 dugukolo yɛrɛyɛrɛba in kɛlen maa 1,450 ni bɔlen o la sa
a yɛrɛ ka bɔ sa ko min ye cɛkɔrɔba dɔ ale n'a den kɔni tile 4 baara in kɔfɛ olu sera ka bɔ dugukolo jukɔrɔla la koyi u kisira u ni kɛnɛma foyi ma u sɔrɔ maa caman kɔni jɔra sa k'i dabali b'a ka nin ko in lajɛ jabaru ma sa ko se caman bɛ ale ye ka se adamadenw ma Afganistankaw fɛ min ye Pakistankaw ye olu ye gosili kɛ ni u ka pankuru ye n'o ye drone ye min ye bamaci wɛrɛ kɛbaa minnu bɛ n'o ye Afganistankaw ye u ka kɛɲɛkanfan fɛ k'olu kɔni bɔ baara la pewu gouvernement min bɛ sa n'o ye talibanw tɔgɔ la ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Islamabad ye nin wulikajɔ min kɛ nin ye ko kɔni sera maa o maa minnu tɛ finitigiw ye nka ni ye Pakistankaw yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ sa k'u b'a dɔn k'a fɔ maa minnu don taliban minnu bɛ yen n'o ye Pakistan taliban ye n'olu ye marifa talen n'o nin waati in na ko olu laɲini ni o sira de don u bɛ k'o baara de kɛ an bɛ te fa fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan. Dimoni ale sera ni cira i b'i ka walanw cɛ ka taa u ka so o la sa kunungo ndulati 3 kɔni tun bɛ yen ndulati fɔlɔ o kɛra Brésil ale ni Paraguay min ye Brésil ye ale ye se sɔrɔ Japon ye Brésil ale ye se sɔrɔ nka a ma ja sabula sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɔra k'a sɔrɔ min ye kelen bɛ Brésil la Japonkaw fɛ min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ nalen sa min ye Brésilkaw ye olu sera ka bi 2 o don k'a fɔ kun ya FIFA tun y'a yira sa fala ye k'a fɔ k'u bɛ tirage kura yɛlɛma min ye tɔnw ye olu ma sɔn a ma o de la sa kunungo penalty tan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra k'a sɔrɔ o min ye tirage ye o ma kɛ o la sa penalty fɔlɔ min yɛrɛ kɛra kunun kɛra Allemagne ale ni Paraguay ka ndolatan senfɛ fala ye min ye Allemagne kɔni ye ale taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'a sɔrɔ 1-0 bɛ a la u nalen sa o kɔni ye bin ji bɔ nka a ma ɲɛ min kɔ waati 120 tɛmɛnen kɔfɛ sa u taara ngɔ in na o la sa Allemagnekaw olu kɔni binna ye min ye Paraguay ale ye se sɔrɔ ale sera ka 4 don Allemagne sera ka 3 o de don Maroc ale fana ni Pays-Bas tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tɔra banna 1-1 na Pays-Bas kɔni y'a don sa fo min ye waati ban waati yɛrɛ pewu sanga 91 Maroc nana ka na cɛlu ji bɔ ka taa ngɔ in ale ni prolongation bɛɛ la Marocaw ka maa 3 sera k'a don min ye Pays-Bas maa 2 o de sera k'a don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen la sa yirala k'a fɔ sa min ye jɛrɛ in ye kɛnɛ kan sa Allemagne ale kɔni ta kɛra dusukasi da ye sabula ale tun ye tulo in labɛn cogo min nka a yɛrɛ ka ndolatilaw ko fala ye ko tiɲɛna k'u tɛ se Kimmich a m'a dogo kunungo kunnafonidilaw la a ko n'i bɛ ballon tan ni kolo tɛ k'i la nin t'i la k'i se man di mais fala ne ye ballon tan in ye cogo min Paraguay entraîneur b'a dɔn a ye min kɛ a ye Allemand joueurs to k'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ ka t'i ka kogo jɔ kaki u bɛna ci kogo in na fo ka dɛsɛ i yɛrɛ ka kuma n'i tɛ bi don ni mɔgɔ fɔr'i kɔ u fɔr'u kɔ yɔrɔ min na u y'o de kɛ cɛlu ye min ye Paraguay ale kɔni taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o la Pays-Bas ta o kɔni balila maa caman na sabula olu yɛrɛ kun bolo ka ban k'u sera waati min na an bɛ ka an fili fa la ka an nisɔndiya k'a fɔ ko nin y'an ka ko an daden ɲɛlen Maroc nana ka na ji bɔ fala ye a dusukasi barika bonyana kosɛbɛ min ye gardien Maroc gardien fala ye Yasim Bounou a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ penalty tan ale ni jeu kɔnɔna na ndolatan in a y'a tɔgɔ ta koyi u ka ndolatila min fana n'o o y'u ka ɲɛfama ye n'o ye Sabari ye Sabari ale de kɔni nana gɔnlɔn dɔ sɔrɔ sa k'o tasi ndayi o taara ye firidora kelen ka t'i da min ye Pays-Bas ka jɔ kɔnɔna na 1-1 an y'a datula k'a da jaba la sa mɔnɔbɔ la maa si ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fo penalty tan de la sa min ye Lyon ni Atlasu ye olu ye se sɔrɔ penalty tan na 3-2 fala ye an ka maa minnu bɛ Johannesburgkaw fɛ yen u ko ko kunungo ndolatan na sa maa min bɛ ni o kɔni dusu kasira kosɛbɛ o ye Néerlandaw ka gardien ye koyi Kobi Kappo ale kɔni ale dabali de banna pewu sabula ɲɛji a ma se ka jɔ cogoya si la munna yanni ndolatan cɛ fala ye ale muso kun kan k'a yɛrɛ sɔrɔ nka min ye den ma se ka na ballon tan in fana nana ban nin cogoya in na tan ale de fana ye cɛlu kelen dasi a kɔni ko sa ko u bɛ tigi u tigi de ma Marocaw ko k'u fo kuma tɛ min ye cɛlu yɛrɛ dasi
sanga bi kɔnɔntɔn ni kelen na n'o ye Isa Diop wa o ye Maroko ye Falaye Diop ye Maroko ye de nin na kɛ Ablaye Diop soma dɔ ye Isa Diop ale de Maroko cɛli dasi kunu sa dɛ wɔlɔfɔ do ni a ma joué Coupe d'Afrique la mun na ni ko nu ne bɛ k'o de fɔ n ko Coupe du Monde kɔni farafinw de b'a ta o a kɛra cogo cogo farafinw de b'a ta parce que farafin équipe de bɛ ka se o Falaye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ndolatila n y'a fɔ cogo min na a ka carton rouge sɔrɔ sabula a y'i bolo bila a da la kunun ko kamalen a joué Allemagne contre la sabula carton bɛɛ kun binna ka ban rouge fara jaune kan n'aw sera 16e de finale ninnu na olu bɛ bin a b'a daminɛ kura kura ye ko kamalen k'a seginna ka jouer min ye Brésilikaw ye Falaye olu ni Japon ta ko Japon équipe ɲumanba équipe min ni a y'i jɔ a jɔyɔrɔ k'a ka entraîneur ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn ko nka ko ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na k'o ye warakɔrɔ de ye a tɔgɔ ye ko Angelotti a fɛɛrɛ ka bon a bɛ min dɔn o ye nin waati suguya ninnu de ka di a ye kosɛbɛ ko ja ko maaw tun b'a bolo bannen tu ka kun t'a fɛ ka minnu la jouer wa min ye Japonkaw ye Falaye k'olu ka but donni de y'a to ni Neymar ma jouer ko sabula ni ndolantan kolo gɛlɛyara n'a ye Neymar jouer o tɛ taa tila ka ɲɔgɔlɔnbɔw la ka ban tuma min u tɛna se sɔrɔ kunun ko sa Casemiro ale ye coli ji bɔ Brésil fan fɛ min ye Gabriel Martinelli ye Italien tɔgɔ bɛ nin na dɛ bon comme olu yɛrɛ bɛ Espagnol ye sa o ale nana sa ka na bi filanan don sanga bi kɔnɔntɔn ani kelen na in a ma ɲi dɛ Falaye 16e de finale kɔni tɔ bɛ so senna bi anw bɛ jouer bi ani Norvège nɛgɛ kanɲɛ 17 a bɛ kɛ Dalaskaw fɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire ye Faransi ale ni Suède bɛ jouer nɛgɛ kanɲɛ 21 o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen Mexique ale ni Équateur o bɛ kɛ Mexicaw yɛrɛ fɛ yen Falaye min ye ndolantan ninnu ye sa a sera ciko kelen fiyeku ma nka nin waati in na sa sɔɔni an n'a dɔn fana maa minnu bɛna bɛn nka Faransi sebaga e ko ale ni anw sebaga de ti bɛn o tɛ de Faransi sebaga n'anw sebaga de bɛ bɛn koyi parce que n'i ye nin ko in jateminɛ a ko ma nɔgɔn dɛ a sera o yɔrɔ de la sa o Canada kɔni ale ni Brésil don Canada ni Brésil kɔni don o kɔni dɔnnen don bɛɛ b'o kalama an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka baabu kuncɛ ni an ka sangaw ye. Kunungo kibaruya bɔra ka bin k'a yira sa k'a fɔ min ye Yaya Sangare ye an ka yanfoyila Yaya Sangare ko Ala ye a ka kalifa minɛ a la k'a kɛ bana kuntala surun senfɛ kibaruya in dira a ka denbaya a n'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔnkɔrɔ n'o o ye adama maaw ye Falaye min ye Yaya ye an bɛ se ka min fɔ a ka ko la o ye k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka san 5 laban a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ minisiriya la ye nka yan'o cɛ Yaya wasaden kun don k'a daminɛ san 2007 la ka na se san 2018 ma a ye wasadenya kɛ yanfoyilakaw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama ale tɔgɔ la Yaya Sangare a bangena Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Buaké maliyɛn min don maliden minnu bɛ kɔ kan a y'olu tɔgɔ la minisiriya kɛ ani farafinna ka kelenya san 2018 ka na se san 2019 ma Ibrahim Boubacar Keita ka waati la a bɔr'o la sa a tilala ka kɛ minisiri ye min bɛ kunnafonidilaw olu ka ko kunna ani ni jamana ni cɛlatigɛ jɛkulu ka taa se fanga ka kuma lase a y'o baara kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka waati la Falaye olu de ka gouvernement bɔra ye min ye maa 6 gouvernement o nana sigi san 2020 kɔnɔna na fo ka taa se Ibrahim Boubacar Keita binni ma Yaya a ye furu kɛ muso 2 b'a bolo den 8 musomanin ye 4 ye a yɛrɛ bangera juillet kalo tile 2 san 1964 si san 62 ye kalan kun fɔlɔw a y'olu kɛ yanfoyilakaw fɛ yen kɛlen ka baki sɔrɔ sa a nana science humaine kɛ Bamakɔ ya san 1983 min ye Yaya Sangare ye baki sɔrɔlen kɔfɛ sa a taara ka maîtrise kɛ histoire géographie la ENSUP ale kɔnɔna na maa min don sa jamana n'o o ye kunnafoni jɛkulu belebeleba an ka jamana kɔnɔ yan
n'o ye Alpha Mar Konare ale ka jɛkulu ye o ka imprimerie a kɛra o directeur ye san 1991 ka se san 1993 ma. Yaya san 2012 a y'a ka MBA sɔrɔ min ye gestion na ani kunnafonidiko ta nasira fɛ a ye o baara kɛ o la sa maa min don sa sanayɛlɛ kalanso a y'o baara kɛ a yɛrɛ ye camancɛ kalanso o maître ye Fala ye nka kabi waati jan kunnafonidi o de kɔni diyara ye kosɛbɛ a taara don Alpha ninnu ka jɛkulu la n'o ye jamana ye a y'o baara kɛ yɔrɔ caman na. Yaya tun bɛ kibaruya di kɛ Eco kɔnɔna na a tun bɛ chroniquew kɛ radio jamana min bɛ Kucalakaw fɛ a y'o directeur kɛ ka tɛmɛ a y'i to la sa ka sigana Mali radio ni télévision kɛnyɛrɛye tigilamaw n'o ye Irtel ye a y'o ɲɛmaaya kɛ san 4 kɔnɔna na san 2007 waati Yaya bɔra o de la sa ka kɛ wasaden ye ka taa i sigi Yanfolakaw olu tɔgɔ la parti min bɛ yen n'o ye Adema ye o tutigɛbaa don k'a b'a daminɛ a y'o de sɔrɔ olu de fana siraboya la a sera ka wasabulon sɔrɔ ka kɛ wasaden ye Yaya ka nin jɔyɔrɔba ninnu sa politique ko ni kunnafonidiko ta nasira fɛ a bɔra a yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka timinandiya la maa min don kalan kun ka d'a ye dɔnkili ka d'a ye min ye jɛkulu caman ye a y'o ɲɛmaayaw fana kɛ CEDEAO kɔnɔna na ale ni diɲɛ fan caman fɛ. Adema bɛ ci waati min Fala ye ale tun ye Adema secrétaire général fana ye Yaya Sangare an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya. Fala ye Umu Sangare balimakɛ fana don dɛ. Umu Sura y'an wele a yɛrɛ kan ka segin ka na pour que kana bɛn ni janaja ye. Yaya den minnu bɛ Canada olu fana kan ka segin ka na sabula min ye Yaya ye a denmusonin kelen bɛ yen o de bɛ Umu Sangare ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ bi festival Fiwa ale de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ donc an bɛ dugawu kɛ Umu Sangare fana ye a balimakɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya ka dugawu kɛ Yanfoyilaka bɛɛ lajɛlen ye Sangare jikaw bɛɛ lajɛlen n'o y'u ka dugu ye olu ni Côte d'Ivoire ka surun kosɛbɛ k'ala ka Yaya dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitimina ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Abdul Karim Konate Ampe ale ye kibaruya ninnu di an ma Adema ale fan fɛ n'o ye parti kɔrɔ ye sabula ale tun ye tɔn ɲɛmaa ye fo ka taa se a cili ma an bɛ dugawu dun kɛ u fana ye Adema bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na. N'an bɔr'o la Fala ye maa min bɛ yen ni ale Azar libre service dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ye Amadine dayɛlɛ ji min tɔgɔ ye Kati k'o sigi sen kan n'a tɔgɔ ye sa ko Bassam Michel Azar ala y'ale fana ka kalifa minɛ a la kunungo nin fana ye Mali kanu kosɛbɛ ka baara caman kɛ k'i ni di jamana in yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na a ka clients a n'a tanubaw n'a lafasabaw u caman y'a yira sa k'a fɔ ko maa min don kɔni faso in n'o ye Maliba ye a y'a kanu ni maa kofɔlen n'o ye Azar ka duba maaw ye Fala ye u y'u cɛsiri kɛ ka baaraw kɛ ka se ka yiriwaliw sigi sen kan ale fana somaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko maa min don a cɛsirilen kun don fasoko la a ka janajaw n'a ka fɛnw don bɛɛ lajɛlen na fɔ maaw ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw la kunnafoni minnu dira ma Fala ye Keyita Kasim Tarawele fɛ ka dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔrɔ ɲuman kan si ni kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a